wagati Mali kono ani Mali ko kan an be bela jeli fe ka wagati to gala ka fonyana ka bismillah wa ka ma fili aw sogoleno aw teleso mandi de la no e Mali kuna foni.net awo Mali kuna foni.net aw ga jabarani mandi keren ala aw ga jam ka mandi keneka no e anga yele jam ka me yele ani ni sonde o promesse aw ye chaque lundi à partir de 18h sur Mali kuna foni.net ok mana ma fonyana munu ma abonné ku abonné aw commentaire ba de mbake wala sa kana se ka nga video na tawlu pe to shila aywa an filali ba aw ga ni sondia kama bi an ga wele sera an ga bilebele ba flawarema ba mona nga kuma de do ko mo kan yere dida amanga nyini nga do tengula pour que aw ni ne an be se ka familial sero to gomna balma ga nyanguma amba malong so ça va ko mo ko bedi ko de basité ala kana bashi foite sigi to ko ni jam ba filali ba koy problème foito la o be fo ala de koy ne to rele koy Aboubacar Traoré comédien balma ga nyanguma amba anche sigi to ko ni jam ba filali ba koy kan to original wa we local to bila se ga befo abela jeli okay ni wo nga befo ba befo ne de checkelen to chamay nu ba fama ko Issa Laloma yere do mugo film na ay baram da commandant maganga o madugo mo shilare o ko chebe dashima yo waray nga o kana dashi tawn toro de dashima be soro warade to re jagar jadumbia nya artiste comédien ne kananga inala familial sala aw bismillah Malik na foni.net plateau ga aw nana nga wele javi ajalani aywa bitay nyere anga ga tono isa tono isa ni ma la loma daga aywa o to ko so la to di isa na luma ni nyini ngolo be diani ni nyini ga ko Issa Laloma na to mina ba na to fi manga réalisateur bafo no yo Boubacar Sidibé ale mi sona ka ijo comédien nyakoro ka baraka nye kanga don ale de filmu in sebe bagay ay filmu in sebe ko yere don bugo Laloma do to bala ko Isai ay bolo la munumunu kana ne de tate chaw ko ne ka religieux vraiment avec dina ma domina ne era kono gane dari ka Laloma imité amano ga ala barika la Bokar yere Sidibé ani filmu yere la komana maganu ba wele ko chokoroba danigo olu yere ka chesiru farale nyon kan ne sera ka religieux ni jien mo ko be ka la jebi o Issa Laloma yere asorola yere do mbugo filmu ni la personnage d'autodo personnage principal d'autodo a soro lori la familial sala ay tante e wala bi comédien to ko nela na flel ba no to ko so to ko bon ni ko ne kan comédien to ko nya ko me Issa Laloma ya fo to ko me on to ko ka tade do le bi ko fa ka to do fo fu ba ko ne camera ba na ni film na len to ko ni no ne fa na check len to ko chama ma bawa film do la ne Musa do la ne Sole do la ne Samba do la ne Yoroy se be te adashima woray ngele flash o la de ne kala sa te ke o Musa sisa anana sero ko na gele sisa ne yela maka ke muso ne to ko matu kara matu fane wala ko be na flali ba ko be aywa ay don ngak malante yele amaram ne jona amaram ne to na Isala anga yele anga yele ni ko anga yele amaram ne monsieur la de monsieur ka question posera et la vous ko anga tare eta kalama gansa ma fo gansa ma to ma fo ko Laloma de yo lo li ndama Laloma yere de to mo te min kalama mo de fa epi ko awa kalane ndo chogoni akalane ndo de o de ya ka ko jani mina question na malo poza kun sisa aba ya bo fo sisa akalane ndo de no kala no do baba do kono ko Laloma kono o mi ndo mo beto don o de ka mane so ne do isa ne be fe ka mi fe sake ne ko Malika indépendance o tara sa me wa fo ko 22 septembre ne ko o be fete kalo jumena de e ga tigi Laloma dajubo 22 septembre be kalo fete kalo jumena ça dépend des années na ma ke février avec mars là
n'a ma kɛ février a bɛ kɛ mars la c'est vrai i b'a dɔn yɛrɛ i b'a dɔn elle m'a beaucoup bende septembre bɛ fêter kalo min na ça dépend des années oui des fois les mɔgɔw b'a fêter février des fois mɔgɔw b'a fêter le 22 octobre non i y'a sɔrɔ yɛrɛ de koyi mais o bɛ sɔrɔ aw ka jamana ɲɔgɔn tɛ o t'anw ka jamana ye dɛ awɔ e n'anw tɛ jamana kelen na ɲɔgɔn tɛ anw ta bɛ fêter mois min na e m'o fɔ dɛ e dun ko ne ko n'i ye ne ye cogo cogo k'i b'a dɔn ko ne fana nalonnen don ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲininka nin ko mais e fɛnɛ ma tegun dɛ parce que e ye ne ɲininka ko le 22 septembre bɛ fêter kalo jumɛn ne fɛnɛ k'i ma ko ça dépend des années donc ni san yɛlɛmara a fana bɛ yɛlɛma kɛ a bɛ yɛlɛma ayi fɔ tɛ e t'a ban bilen e ta kɔni an bɛ e ni ala de to ɲɔgɔn na sa e ko 22 septembre bɛ kɛ kalo min ne ko ni maa min yɛrɛ ka kegu sa n'i ye kuma yɛrɛ fɔtɔ lamɛn i b'a dɔn a bɛ kɛ kalo min na mais ne ko ça dépend des années san bɛ yɛlɛma kalo bɛ yɛlɛma wa lagalagatɔ daji bɔ mɔriya merci ayiwa an filɛbagaw hakili lajiginna o sɔgɔlen no aw ka teleso mandi la n'o ye mali kunnafoni.net ye aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net minnu ma abonné a b'aw abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ walasa aw kana se ka an ka vidéo nataw louper cogo si la an bɛ tɛmɛ ni an ka ko ye ayiwa tɔnɔ Isa an bɛna kuma actualité kan comme kun bɛ Sidiki Jabate kan bi an bɛɛ lajɛlen b'a kalama an tɛna fɔ yan ko mɔgɔ jo b'a la an tɛna fɔ ko mɔgɔ jo t'a la conseil jumɛn de b'e bolo npogotigini minnu b'u lankolon photo ta ka ci cɛw ma sur les réseaux sociaux k'a di olu ma ne ba i ye nin question in posé ne kunna a diyara ne ye kojugu bari ne yɛrɛ Isa ne siranna diɲɛ ɲɛ surtout téléphone nka dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la anw minnu ye denmansaw ye denmuso b'anw minnu bolo an ka kuma n'an denw ye u ka sabali muso y'a yɛrɛ de muso y'a yɛrɛ de wallahi n'i y'a mɛn den ba de don muso ka langolo bɔ a bɛ ka min da ne yɛrɛ Isa kan bi Ala de b'a dɔn surtout minnu yɛrɛ b'u t'u ka so kɔnɔ k'u photo ta cogo sugu bɛɛ la k'i b'a ci kamalen ma Ala e b'a dɔn musoya u bɛ ka musoya bɔ da la ne kɔni hakilina kɔni ye min ye cɛw de b'a question cɛ caman de b'a question poser musow ko bébé be chouchou chacha bébé u b'u wele k'u to n bɛ Kayi dɛ n bɛ Sikaso dɛ n bɛ mission dɔ la dɛ so an dalen so kɔnɔ sisan hakili jiginni la vraiment n bɛ fɛ an ka appel vidéo dɔ kɛ ou n bɛ fɛ k'i photo ta ka ci ma laloma de n'o fɔra e muso min ɲɛna kabini o yɔrɔ la kɔni i yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'o tɛ ko ɲɛnama ye n'a y'o f'i ɲɛna a fɔ karisa problème t'a la ni an ye ɲɔgɔn ye don min na i bɛ n ye d'aw ma mais téléphone e b'a ta i b'a ci min ma a bɛ se ka garder e yɛrɛ bɛ se ka garder nka téléphone bɛ tiɲɛ dɛ wallahi a bɛ se dilannikɛla min ma a t'a dabɔ a partageli kama i b'a sɔrɔ application dɔ bɛ mɔgɔ kun i bɛ fɛn dɔ ta sisan k'a envoyer e ma i b'a sɔrɔ ne y'a envoyer ma dɔrɔn mɔgɔ wɔɔrɔ y'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ mais an kalannen don dɛ an ma kalan ka se téléphone ko niveau ma dɛ parce que maliyɛn yɛrɛ tɛ téléphone dɔn wallahi u tɛ téléphone dɔn o de kosɔn téléphone nana ɲali kama a nana tiɲɛni fɛnɛ kama wallahi ni mɔgɔ hali appel n'i bɛ tilala appel la bi i bolo k'i y'a faga i m'a faga koyi i bɛ kuma o kuma fɔ kɛrɛfɛ dɔw b'a mɛn o sɔrɔ téléphone nana tiɲɛni kama ne b'a ɲini an denw fɛ ani an balakaw fɛ vraiment u k'u yɛrɛ sutura n'i yɛrɛ sutura masa arahamani b'i sutura i bɛ diɲɛ ko o ko la wallahi n'i yɛrɛ sutura Ala b'i sutura concernant ne baden Sidiki ye ne den de awɔ tɛnɛmuso Filimatu Jabate Filimatu ni ne jɛlen don wallahi an ma jɛ kojugu la nka ne bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin ko in Ala ka jisuma ka fura ye erreur bɛ bɛɛ sɔrɔ wallahi n bɛ dugawu dɔrɔn de kɛ Ala ka jisuma ka fura ye Ala k'an ka autorités Ala ka sabali di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka jɛ k'a lajɛ ji ɲɛma jɔli la mɔgɔ bɛɛ bɛ fili n'i bɛ min dɔrɔn ji min dɔrɔn i bɛ fili n bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma ka fura ye o dɔrɔn de ne se faamuyali sɔrɔ la ayiwa tonton i fana b'i ka conseil di problème t'a la ne bɛ dɔ de fara sa ta in k'a kɛ san'an ka se téléphone ko yɛrɛ ma fɔlɔ a y'a fɔ cogo min muso dɔrɔn tɛ dɛ du bɛ muso de bolo ni muso ɲɛna du bɛ ɲa
ni muso tiɲɛna o ye du tiɲɛni san'an ka se telefɔni yɛrɛ ma bogotigininw bɛ fini sugu dɔw don ka b'u mansaw ɲɛna i bɛ mansa dɔw yɛrɛ kama ko ne ka lagare i parila bi dɛ e t'a dɔn k'e den lankolon bɛ ka tagama e ma san'a ka se telefɔni ko i b'a ye a mɛ dɔn ko dɔw bina dɔ kan dɔw bina bɛɛ o ma tɛ b'u ka gansanw n'i ye fini suturalen don a tɛ maa si ɲɛmaki ka k'i kan mais ne ye fini suturalen don k'o kɔrɔ de cɛw a ye nan bɛ yan a ka kɛ to kuma la n'olu nana kɔni min ka di u b'o k'i la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen muso o muso k'e bɛ k'o kalama i diyara cɛ o cogo o cogo diɲɛlatigɛ la diya bɛ yen kɛlɛ bɛ yen i diyara cɛ ye cogo o cogo n'a k'i ma don karisa vraiment don n'a ta bɔra ta ne bɛ fɛ i k'i lankolon ni photo ta ka di ne ma a bil'i kunna i nin tɛ e b'a kɛ k'a d'a ma e bɛ taa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ minɛ sisan e b'a fɔ ko e b'o o kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ e ka nin jɛ in b'a bolo n'a y'a bila e ma lebu koyi i y'i ba n'i fa de lebu i y'i ba n'i fa de lebu o de kama i ni cɛ jara cogo cogo n'a k'i ma i lankolon photo ci ma a y'aw ka kanu a y'a da o den ma min y'an balimakɛ ta ye Sidiki Jabate ta diɲɛlatigɛ la Ala bɛ bɛɛ bila ka na mission dɔ de la n'o mission banna don min i bɛ segin ka taa ale ma awɔ o mission kɔnɔna la dakan baaraw de b'a kɔnɔ ni ko o ko dali dakan na i tɛ sa n'i m'a kɛ nin bɛ Sidiki dakan de la o kuma an b'a ɲini a fɛ an b'a ta ni Ala de Ala min don a dakan na o Ala kelen de bɛ se k'a bɔ ne na i y'a mɛn an bɛ Ala le deli ko in bɛ ɲa cogo o cogo a ka se ka bɔ o ka d'an bɛɛ lajɛlen i y'a mɛn ne min ne fɔ o y'o ye ayiwa faamuyali sɔrɔ la an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ yɛrɛ ye fura ye o fura de ye e ma ye wa Ala ko don dɔ la ne de sigilen kun don sa ne tɛ fan ka mɔgɔ kɔrɔ fɔ la bon kana na nkalon tigɛ daminɛ da la de bɛ Ala ka nama nkalon kabini Ala ka mɔgɔ belebeleba da a tiɲɛ fɔla ma ca wallahi ayi ni Ala tɛ man nkalon tigɛ ni nkalon tigɛ wala a tɛ siɲɛ 100 ko bɛɛ kɛr'i ɲɛna sa ko bɛɛ kɛr'i ɲɛna n ko n ye nkalon 100 ni min tigɛ a tɛ 110 bɔ yɔrɔ ma nkalon tigɛ an tulo b'i la den de tɛmɛna sisan ni de Ala minɛ k'o kɔrɔfɔli daminɛ a kɛra su fɛ o y'a sɔrɔ anw bɛ da min na kabaforonin dɔ b'an kɛrɛfɛ den tɛmɛna dɔrɔn ne y'o kɔrɔfɔli daminɛ jaa o y'a tɔgɔ mɛn o y'i jɔ ne ye dennin ta ne y'o bila i y'o bila n y'a ba ta k'o kɔrɔfɔ k'o bila k'a fa ta k'o kɔrɔfɔ k'o bila k'a kɔrɔkɛ ta k'o kɔrɔfɔ k'o bila ne tilala kuma min ta ne hakili latigɛlen ye ale sina ka bɔ ɲɔtoni kɔfɛ a ko u b'a fɔ ma ko Buba ko Buba kɛra Ganadugu de sa ko ne bɛ min kɛ i la ye ne ko e b'a min mɛn ko ne b'o fɔ k'e k'a ni kɔrɔfɔ k'e bɔ dɛ n ko ne ka ɲi n ko aw fila ni ninnu k'a ladamu ye dɛ ko ne la maa b'a min kɛ dun n ko ne ka ɲi n k'a la maa k'a b'a mara ko ɲɛ kojugu ko ne la baa dun ne ko k'a la baa se aw kɔrɔ dɛ i m'a mɛn k'i tɛ kalabanciyala kɛ o t'i minɛ de o t'an tɛgɛ mɔ o ye dibila la karilen o wale ko a la ne ko mɔlu mɔ an m'a kɛ kɔrɔfɔli kɛra a lajɛ a tigi wa a ma kɛ yɔrɔ jan dɛ n'a wa a ma kɛ yɔrɔ jan i m'a fɔ a m'a tɔgɔ mɛn a dɔ la n'a bɛɛ la i bɛ tila ka ɲɔtoni fana lajɛ ala ciyɔrɔ ne bɛɛ dɔgɔkun kelen kɛ ne ni dennin ɲɛ tɛ se da ɲɔgɔn kan dɛ n'a ɲɛ se ka da ɲɔgɔn kan a y'i minɛ o a y'i minɛ dɛ ne b'a dɔn a b'a dɔn ko ne bɛ nkalon tigɛ parce que ne b'a fɛn fɛn fɔ a b'a dɛmɛ e t'a la kɛ malo ne m'a fɔ ko Buba kalaban ci k'i m'a kɛ kɔrɔfɔli kɛra i 1000 don ɲɛfɛla la kɔfɛ i se 2000 la don a m'i to Gana ye bamanankan na ne kana Ganadugu kan na wa escroc don dɛ awɔ diɲɛlatigɛ la ni mɛ kɛ escroc i wa ɲɛ wa ne ba mɔgɔninfinw ka ko ma nɔgɔn ne terikɛ dɔ bɛ ko Ayuba Ala a y'a daminɛ wallahi bilahi Ayuba e tɛ fa sugo la k'e dalen sugora k'e tun bɛ ɲɔgɔmɛ sanfɛ i nana fɔ ne ɲɛna ne ko ne tɛ fɛn dɔ sugo la n ko tiɲɛna ayi ko ale yɛrɛ bolo sa ne yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dɔnnibaga tɛ yen n ko n bɛ sugow kɔrɔfɔ dɔɔni dɔɔni nka kuma bɛɛ n bɛ to ka dɔw bɛ bɔ n kɔnɔ nka alimami dɔ b'an ka yɔrɔ la n ko an ka t'o fɛ yen n'o ye Umaru Ge ye Ala y'a kɛ Ayuba taara sa ne yɛrɛ taara ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ kɔntannen ba ne kɔni ko ne ye sugora k'e ɲɔgɔmɛ kɔni n ko kɔni kɔrɔ ka di dɛ bari ɲɔgɔmɛ ye fɛn ɲɛnamaba ye an taara a ko karamɔgɔ an nana karamɔgɔ a y'aw bisimila k'ale sugora ɲɔgɔmɛ na k'ale tun bɛ ɲɔgɔmɛ sanfɛ karamɔgɔ ko n den n'i sugora ɲɔgɔmɛ la k'i tun bɛ ɲɔgɔmɛ sanfɛ o ye kɛlen fɛn ye
Ayuba ko ko tellement ale to ɲɔgɔmɛ sanfɛ ko kɔkurunin bɛ ɲɔgɔmɛ sanfɛ k'ale yɛrɛ k'i sigi o sanfɛ karamɔgɔ ko ko i sali Ayuba k'ayi ko kɛlɛ k'ale yoro k'i sigi a nɔ la i ni ce anba ne kali da ye ya wallahi ne kali minɛ i ma dɔ kɛ ne mɔmuso o fana ɲɔgɔn nangaraba kun tɛ dugukolo kɔ wallahi o de ko sa ko ale denmuso dɔ bɛ yen n'i tɛ sabali si ka kɔrɔ k'ale tɛ nkalon tigɛ donc ko cɛ de mana bɔ baara yɔrɔ wula fɛ n'a bɛ na ale b'i pari k'i sigi ko n'ale cɛ nana n'ale ko kɔkɛ ni ce k'a b'a fɔ ko wallahi ko hali n'u ma dumuni yɛrɛ kɛ ko n'ale y'o labɛnnen sigilen k'ale bɛ fa o ko kɔkɛ ko ne ɲana cogo cogo ko ni kɔnɔbara lankolon don ko k'o tɛ foyi de kɛ sa ko n'ale y'o labɛnnen ka ban k'ale bɛ fa muso fana ma kuma dugusɛjɛ min da yɔrɔ kan a ye dumuni tobi a n'a denw y'o dun k'u fa k'i labɛn sa cɛ na kuma selen cɛ nana ko a ni wula a ko kɔkɛ n ce an ba ne ka kɔɲɔmuso ne ka hɔrɔnmuso ye parilen dɔ bi sa o tɛmɛna tile filanan muso ye dumuni tobi a n'a denw y'a dun kɔkɛ nana a ko kɔkɛ n ce a ko an ba a ko kɔkɛ bi ta ayi ko n sɛgɛnnen de don kojugu k'i ma dɔn k'e parilen don ko ne ka kun ye ka ɲɛ fɔlɔ tile sabanan nana a ye dumuni tobi a n'a denw y'a dun kɔkɛ nana a ko kɔkɛ ni ce an ba a ko kɔkɛ bi ta ye ne ko awɔ tile naaninan sisan a ye dumuni kɛ k'i tobi k'i fa n'a denw y'a dun sisan kɔkɛ nana a ko kɔkɛ ni ce kɔkɛ ma laminɛli kɛ a ko kɔkɛ ko tiɲɛ don koyi ko ne fa yɛrɛ tun y'a fɔ k'a ye sokɛ dɔ san k'i ka taa ko ka taa o sen lajɛ a ko ne ka taa o sokɛ o kuma e fa tɛ cɛya la wa ko san'ale ka to ko fa tɛ cɛya la a ka kɔkɛ ka furu ma wa ko n'o de fɛ sa kɔkɛ ko mɔgɔ muso ɲana cogo o cogo muso jalen cogo o cogo n'i ma to ka fɛn dɔ bila i kɔnɔbara la k'a ma ɲi dɛ a ko kɔkɛ ko ne ye ta in faamuya ko kɔngɔ de bɛ la ko ne kɛlen don ko ka sɛ dɔ labɛn ko k'i ka kuma laban ni kun ka di k'i b'a daminɛ nin de ye ka sɔrɔ ka laban ni dɔ ye ko n'i ye n fa sisan ko n'a ka i fa ka so tɛ la dɛ muso fana ka ko tɛ ne fa ye bilen Tarawele o ye tiɲɛ ye an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Tɔnɔ Isa an bɛ wagati min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ yɛrɛ kan nin baara in kɔnɔna la ne ba n'i y'o question posé o bɛ diya n ye artiste yɛrɛ tɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ parce que ne ɲɛ tɛ bɔcogo la artiste la gɛlɛya kɔnɔ bari anw bɛ baara min na jamana in kɔnɔ parce que ne tɛ n yɛrɛ ta de n bɛ bɛɛ de ta an bɛ baara min na jamana in kɔnɔ anw kɛra bolokɔfɛ mɔgɔw ye anw kɛra fatɔw ye an kɛra lagalagatɔw ye an kɛra yɛlɛko mɔgɔw ye ni mɔgɔw y'an ye sira la n'u y'an ye diɲɛ fan o fan u bɛ yɛlɛ an ma quoi jamana in bɛ ɲina fɛn dɔ kɔ artiste ye mɔgɔba de ni n ko artiste ye mɔgɔba ye minnu bɛ manamanakan na minnu bɛ manamanakan fɔ n kan t'olu ma dɛ mais mɔgɔ o mɔgɔ hali n'i ma taa art kalan kɛ INA la i bɛ sɔrɔ i ye art kanu ka don a la mais exemple ta Fatumata Kulubali ka FC a ma INA kɛ mais mɔgɔba de don parce que a ye baara kɛ jamana in ye muso cɛsirilen don o de kosɔn INA dɔrɔn tɛ hali mɔgɔ b'a kanu ka don a la ka k'i ka métier ka k'i ka baara ye karamɔgɔw bɔlen kɔfɛ a la wallahi anw bɛ yen déjà position na parce que an bɛ baara o baara kɛ an bɛ mɔgɔw la sensibiliser ni n bɛ exemple ta an bɔra coronavirus la an ma bɔ a la pewu mais an ɲɔngɔlen don dɔɔnin n'a kow daminɛna ci bɛ bila artiste de ma ni ko artiste dɔnkilidala o théâtre bɔlaw ci bɛ bila olu de ma olu de bɛ n'a ɲɛniba goro kɛ ni solution sɔrɔla ko la ou ni nafolomugu nana olu bɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔw ye gɛlɛya belebeleba b'an anw kan bi bari anw yɛrɛ jatilen tɛ jamana in kɔnɔ bi o ye gɛlɛya dɔ ye wallahi ni min wele k'a b'i bila baara dɔ la n'i y'i ka prix fɔ o b'a f'i a to nin na aw ta in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi anw yɛrɛ tun b'aw ka fɛn yɛrɛ prévoir la tout récemment an tilatɔ de filɛ nin sisan réunion na muso dɔw yɛrɛ b'a fɔ an tilatɔ filɛ réunion na sisan an ko an t'a lajɛ ka théâtre nin don a la ala n'a kira nka ni an bɛ taa an bɛ se wallahi mɔgɔ bɛna jamana in kɔnɔ don la min b'i kɔfilɛ artiste la an na ma k'anw balolen ɲɛna bari anw b'a dɔn anw donna baara in na cogo min na gɛlɛya bɛ artiste kan dɛ a gɛlɛya tɛ fɔ ka ban ne yɛrɛ kɔni gɛlɛya bɛ ne yɛrɛ kan
baara in ka di n ye à 100%. Wallahi hali ni ne man kɛnɛ ne bɛ wuli ka taa baara in kɛ. O ye baara in amour dɔ ye. Mais i bɛ taa minnu ka baara kɛ a dɔw t'a dɔn i ye. An ye baara in kanu n'o tɛ baara caman bɛ jigin an kɔnɔ an bɛ se k'a kɛ. N'i y'o gɛlɛya fɔ o tɛ fɔ ka ban. Parce que an tɛna taa mɔgɔ si deli ka so. An tɛna micro ta ka mɔgɔ si deli. N'i y'anw yɛrɛ jateminɛ ne ni Buba jateminɛ bi. Anw kɛlen bɛ ka projet dɔ sen. An bɛ fɔ ma création ma théâtre la dɛ. Mais bi an bɛ Bamakɔ musow fo an b'o barikada. Bari an y'an ka théâtre introduit kɔɲɔ de la. Dɔnkilidala b'an bolo, folikɛlaw b'an bolo, appareil tigiw an b'olu louer. Bamakɔ musow b'an wele an bɛ taa kɔɲɔ kɛ denba fɔli ni kɔɲɔ kɛ. Mais dɔw y'anw saboter o la. O ma fisa ni suɲɛli ya. An bɛ to kɔɲɔ ko 100 n'o 200 minɛ ka na an ka denbaya la balo n'o ye. An b'o kɔrɔ dɔn parce que ni m'o kɛ création tɛ jamana in kɔnɔ tuguni foyi tɛ yen tuguni. A bɛɛ kelen bɛ dɔnbaga ko ye, a bɛɛ kelen bɛ kɛ bolojan ko ye. Dɔw yɛrɛ bɛ ala k'u da u tigi ma deli ka ari ye. Ni marché sɔrɔla u bɛ wele k'a d'u ma u tɛ s'a la ɲuman na. Cheikh Modibo Jara de la ka fɛn dɔ fɔ. An bɛ da to a cogo la. Ko jamana in kan ka bila pratique de la. N'i ko k'i bɛ se so 2 boli kɛnɛ filɛ. Ayi an k'a lajɛ. Théâtre bɛ bɔ théâtre bɔla bɛ yen. Ni marché nana a ye mɔgɔw wele a k'u bila u ka jeu u k'a lajɛ. Ni min bɛ se a y'o ta ka taa kɛ. N bɛ bɔ kuma la ko mi kuma ma ye da kelen na. Faamuyali sera la. I bɛ da don i ka gɛlɛyaw la. Kɔni n bɛna dɔ fara Isa ta de kan. Komi a y'a fɔ cogo min. Dɔw bɛ yen u bɛ taa école la dɔw bɛ u tɛ taa. Hali ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne ma tɛmɛ Ina da fɛ o. Mais ne ye nin fɛn in kanu depuis san 7 depuis a man di n fa ye n y'a daminɛ ni mouvement pionnier de o y'a sɔrɔ an bɛ Sikaso mara dɔ la ko Ɲɛna donc semaine locale tun bɛ kɛ an tun bɛ taa an bɛ théâtre bɔ a tun man di ne ka levier yɛrɛ sen dɔ ta kɛra la a ko ne tɛ taa ne ko ne kɔni bɛ sɔn ka kɛ dangaden ye parce que nin kelen ni ne kɔni bɛ taa ne ye n ka finiw ta n taara don mobili kɔnɔ ne jiginna ko ne bɛ taa fɛn dɔ de sa ne fa nana fɔ ne ko mobili kɔnɔ ne ka valise ta ka taa so ne nana ne tɔɲɔgɔn ko k'i fa nana i ka valise ta dɛ non k'a y'a ta n ko problème t'a la n ko mobili ma wuli fɔlɔ ne bolila ka taa don n ka so fenêtre fɛ ka complet 3 ta ka bɔ ka na n sigi mobili kɔnɔ ja an ka dɛgɛ nalen u y'a fɔ ɲɛna ko ne fa nana ne ka valise ta o ye moto ta ka taa ne fa deli o bɛna ne ka valise kɔnɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ mobili kɔnɔ a ko ne bɛ mun mobili kɔnɔ ko fini tɛ ne bolo manaforoko ne bɛ n ko fini tɛ manaforoko ne ma Allah an taar'o la fo kana se bi ma a y'a ye sa fɛn ka di ne ni a ye n to yen yɛrɛ de donc ari filɛ nin anw kɛlen don dɛgɛ susu kolonkalanw de ye sisan an dabaraw jɛlen don foyi t'an kɔnɔ Mali mɔgɔw ɲinɛnen bɛ culture kɔ jamana si tɛ min bɛ taa ɲɛ ko n'a ka culture n'i ka culture don ba la wallahi ka jamana bɛ taa ɲɛ anw bilama filɛ nin anw bɛ baara min kɛ an b'a kɛ faso kanu de kama n'o tɛ k'a fɔ k'i b'a wari sɔrɔ wa ni wari ko de sama sa a bɛɛ bilara pewu ni ko k'anw kɛra dɛgɛ susu kolonkalan ye n'i ye bɔ i ja ye ko kelen télé la bi a bɛ k'i balima bolo jan minɛ na ko miliyɔn b'i kun surtout ne ye bɔ ko caman sɔrɔ ne yɛrɛ filɛ nin ko dɔw bɛ ne lajɛ ko hali bi moto sanfɛ wa ne ko mobili n ko ala m'a latigɛ fɔlɔ ala m'a latigɛ ni ala ye fɛn fɛn da i bɔgɔ la i b'o kɛ faso kanu de b'a la an bɛ nin baara in kɛ n'o tɛ k'a fɔ ko nafa b'a la wa nafa t'a la dɛ an kɔni b'a kɛ lala an denw olu bɛna nafa sɔrɔ an b'a kɛ yaasa ali kana tunu tan olu tile ka se yaya n'o tɛ k'a fɔ ko an bɛ ka miliyɔn ni miliyariw sɔrɔ a la Isa y'a fɔ cogo min na anw bɛ denbayatigiw de ye anw bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la anw ye yɛlɛma ko 100 de an bɛ ye sawura sugu bɛɛ la dɔw yɛrɛ ma ko n'an y'an ka muso finiw don ni tila k'o bɔ ko k'olu ɲɛna ko muso don n ko an bɛ nafolo ɲini de la maloya t'a la an ye denbayatigiw de an bɛ taa denbaya de balo n'i m'a kɛ i bɛ suɲɛli kɛ walima i bɛ kɛ yeko fila ye n'i taara karisa dala bɛ a ka 1000 di yan n'a y'a di ma sini n'i taara n'i bɔra a bɛ kuma dɔ f'i kɔ san'i ka mɔgɔ dege wari jɛgɛ dun na kɛ jɛgɛ minɛ cogo a yira la o de kama anw tɛ maloya Isa y'a fɔ cogo min an ka turupu bɛ n'a ka di ye ko k'a ta sɔgɔma fo wula ka théâtre dɔrɔn bɔ an b'o kɛ i tɛ nimisa ni jelimuso de ka di ye jelimuso b'an ka turupu la fo 5 ni sumu ka di a bɛ kɛ an bɛ hali anw filɛ yɔrɔ min na nin anw ka programme yɛrɛ an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲini a la fɔlɔ
décembre ina kɔnɔ décembre ina na charger le 6 yɛrɛ kɔɲɔ duuru de b'an bolo bɛɛ bɛ se k'an fɛ cogo di an ta ta bɛna yɛrɛ bɔ a la cogo min ni ko min ma k'a bɛ n bolo a y'a lajɛ o bɛɛ ye kanu de baara ɲuman i tɛ se k'a nafa sɔrɔ o i taa dɔɔni de n tɛ k'a fɔ k'an ka baara in ko gɛlɛya ta gɛlɛyaba de b'a la nka i bɛ gɛlɛya in de to yen ka taga ayiwa faamuyali sɔrɔ la a wagati kɔni o kuruna jamu k'an sera a kuncɛyɔrɔ la tɔnɔ Isa kumakan laban jumɛn de bɛ bolo k'a fɔ an filɛlibagaw ye ani kanubagaw ye kumakan laban min bɛ ne bolo k'a fila an filɛlibagaw n'an kanubagaw ye ne ba minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ dɛ an b'an kanubagaw fo bari mɔgɔ dɔw bɛ u b'i kanu wallahi se de to yen ne tɛ ni se b'u ye u b'a k'i ye an filɛlibaga minnu fana bɛ k'an filɛ an ka teleso in na vraiment an b'u deli hali bi u k'u abonné dɛ bari nin tɛ an ka nali fɔlɔ ye dɛ nali wɛrɛ camanba bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ tuguni walasa teleso in bɛ se ka taa ɲɛ an b'u fo k'u barikada an b'an bɔkolo fo n'o y'an fa n'an baw ye an b'olu fo k'olu barikada n tɛ sɛgɛn tɛ ɲina tuguni n bɛ n ka réalisateur ba fo n'o ye Bubakari Sidibe n'i y'a mɛn Isa a Bubakarilama de don k'a furumuso fila fo ani tante FC comédien bɛɛ lajɛlen fo Nɔnɔ kumakan laban jumɛn b'i fana bolo k'a fɔ i an bɛ se k'o kuma kelen de ka hali bi an b'a ɲini masa Rahamani fɛ an bɛ barika bila ale farali min bi don jira an na ka tila ka barika bila an bɔkolo n'o y'an fa n'an baw ye an b'a ɲini an kanubagaw fɛ anw kanu bɛ mun dusukun na u k'a lajɛ u ko abonné teleso in na faso baara de don n'i y'aw ye miliya ɲuman ta nin dabɔkun ye de ka mɔgɔw aw k'aw taw sigiyɔrɔ la aw ka kunnafoni dɔw dɔn aw ka yɛlɛ ka ɲi adamaden yɛrɛ e ma ye tubabuw bɛ wari sara ka taa don ka sigi ka yɛlɛ wa donc an b'a ɲini u fɛ ko abonné teleso la yaasa u bɛ bɔ ɲɛnafin na i y'a mɛn i y'a fɔ cogo min an tɛ siga tɛ in na n'i y'a mɛn bɛɛ b'a fɔ bi Isa Musa Matu Isa Naloma ala ni Bubakari Sidibe an b'a fɔ dɔn faso baara b'a dusukun na dɛ an b'a dusukun na yɛrɛ dɛ a n'a furumuso ɲuman fila n'anw taara ala yɛrɛ de nana ni waliden naani i bɛ ala kali ko ninnu de y'anw wolo a banna dɛ foyi tɛ dɛsɛ an na an bɛ baara in na nana tuma ɲɔgɔn an bɛ digo ayiwa aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye ala k'an sigi nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caman amina wɛrɛ sanfɛ ayiwa an filɛlibagaw nin tun bɛ dan sigi aw ka bi jamukan na an b'a fɔ aw ɲɛna minnu m'a abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛw la